Madame Sissoko Masako dengi nabe wele ko banaba mun yɛrɛ don o dengi bana bamanankan na ma ko sumaya ba bana ni ake komi an ka sumaya tɔ bɛ cogo min na mais ale kolo ka gɛlɛn a bɛ mɔgɔ minɛ cogo min na ani sumaya minɛ cogo o danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni a yɛrɛ sumaya furakɛli tile 3 a mɛnni bɛ tile 5 i b'o kɛ k'a ban ale farigan tɛ taa ale bana n'a y'i minɛ i fari bɛ kalaya i fari yɔrɔ bɛɛ b'i dimi i kunkolo b'i dimi i senkuruba kolotuguda ninnu olu fana b'i dimi ale bɛ mɔgɔ minɛ ten tɔ caman b'a ye n'a y'o minɛ a b'u kɔnɔ ko sumaya de don o b'a sumaya furakɛ. Ayiwa mun yɛrɛ de b'a sababuya maaw la bana ni soso de ye bana bila mɔgɔ la mais soso min don mɔgɔw kana sira ani an ye soso min bɛ an kin sufɛ kelen tɛ dɛ ale ye soso ye finman ni jɛman dɔw b'a ko yɛrɛ sosoni dɔw b'a ko muruntinin mais ale ye finman ni jɛman de ani soso min bɛ sumaya bila na an'o tɛ kelen ye bana in soso yɛrɛ sosoni de b'a bila mɔgɔ la finman ni jɛman de ne sɔrɔ ni banakisɛ b'o soso in na dɔrɔn o bɛ kɛ sababu ye a bɛ se k'a bila mɔgɔ la. n'a bɛ ne la ani n'a bɛ e la est-ce que n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na o b'a to a bɛ ne minɛ ten wa. n'a ye mɔgɔ minɛ k'a kɛ i n'a fɔ bana tɔ ninnu Ebola ninnu ni Covid ninnu ko n'a y'i minɛ k'a bɛ ne minɛ ayi fo soso ka e kin ni soso y'e kin sisan nɔ o la soso ka tila ka n'e kin sisan nɔ o la ne bɛ se ka sɔrɔ mais k'a fɔ k'an gɛrɛla ɲɔgɔn na dun fana ayi o la ale kɔni an tangala ye kɔni soso in de bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma mɔgɔ fɛ. A bɛ furakɛ wa. bana in bɛ furakɛ fo ka ban pewu n'i kɔnna a ma parce que an ka ladalako ye min ye ni bana y'a minɛ an tɛ kɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona an b'a fɔ ni fari mana kalaya an b'a fɔ ko an bɛ paracetamol ta min b'an fari sumaya ou bien an bɛ taa sosonin ta min b'an fari sumaya mais a ka kan an ka se dɔgɔtɔrɔso la an k'a dɔn joona n'a sɔnna ni taamasiyɛn ninnu na an ka se dɔgɔtɔrɔso la joona walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn sumayaba in de don ou an ka sumaya kɔrɔlen de n'o y'an ka palu an b'a fɔ an ka tubabukan na ko palu sinon bana in bɛ furakɛ ni kɔnna ma joona bana in bɛ furakɛ. Est-ce que ni maa ye ten cogo la i bɛ se k'a fɔ ko banaba in bɛ a la. I tɛ se ka mɔgɔ ye k'a fɔ ko karisa ko an sigira ko ni sumayaba b'a la ayi o tɛ se ka dɔn fo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ laboratoire la k'a tigilamɔgɔ jeli ta ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn est-ce que sumaya farigan de b'a tigi la wa ou bien bana sumayaba in ni farigan b'a tigi la fo k'o faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na i tɛ se k'a dɔn cogo si la k'ale b'a la. walasa k'an tanga ma an kan ka mun de kɛ. an bɛ se k'an yɛrɛ tanga ni sumayaba ma cogo min na o de ye an ka to ka finijanw don an ka finiw min b'an bolo datugu minnu b'an sen datugu an ka so fagalan minnu bɛ soso gɛn an ka se k'olu an fariw la u ka so fagalan ninnu minɛ parce que fɛn fɛn bɛ se ka soso gɛn ka b'i kɛrɛfɛ i bɛ kɛ sababu ye k'o gɛn ani an ka si sange kɔrɔ mais ale tangalan gɛlɛyayɔrɔ ye min parce que ale soso an ka sumaya tɔ ninnu sumaya bana palu nin o soso bɛ kini kɛ sufɛ mais ale soso bɛ kini kɛ sɔgɔmada fɛ valo tama o de y'u danfara bɔ ɲɔgɔn na ale bɛ kini kɛ ale tilegan fɛ yɔrɔ b'a la murutu ninnu jara kelen kɛ ale tilegan fɛn fɛn nɔgɔ bɛ se ka sigi yɔrɔ fɛ soso bɛ se ka bu yɔrɔ fɛn fɛn na an ka se k'an mabolo la an ka se k'o yɔrɔ sanuya kosɛbɛ a ka ca ala fɛ an bɛ se ka bana ni an bɛ se ka yɛrɛ tanga ma.